Ministre min ka baara ɲɛsinnen bɛ mara cogoyaw kan jamana kɔnɔ n'o ye colonel Ablaye Mayiga ye ani ministre min ka baara ɲɛsinnen bɛ taaɲɛ baaraw ma jamana kɔnɔ n'o ye Ibrahim Kassa Mayiga ye ani ministre min ka baaraw ɲɛsinnen bɛ an ka baaradaw ka taabolo koɲɛ ɲɛnabɔli kama n'o ye Jawara Awa Paul Jalo ye olu ye an ka jagokɛlaw ani bagan maralaw ni kɛnyɛrɛye baarakɛla bɛɛ ani baɲumankɛw ani jamana ɲɛmɔgɔso caman bisimila bi Centre international de conférence de Bamako la lajɛlen tun kun ye min ye ka an ka sariyasun kuranba min baara bɛ sen na ka o ɲɛfɔli ko o kow la min bɔr'o la an ka jɛ k'o lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Sariyasunba min bɛ an bolo tan n'an bɛ ka projet jira mɔgɔw la an bɛ se ka min fɔ mɔgɔw k'a faamu joona gafe do a gafe in a man bon kojugu gafe page 29 don an b'a ɲini mɔgɔw fɛ fɔlɔ mɔgɔw k'a kalan n'i y'a kalan n'i ma faamu i ka ɲininkali kɛ k'a kɔnɔna kuma faamu fɛn kura de don nka a taara walisa gɛlɛya minnu bɛ Mali kɔnɔ bi kamasɔrɔ an y'a ye depuis san 2012 gɛlɛyaba donna an ka jamana kɔnɔ sariya sunba in n'a sera ka don ba la an b'a dɔn a bɛna caman bɔ o gɛlɛya la ani institution ni ɲɔgɔn cɛ marabolow marabondaw ni ɲɔgɔn cɛ i n'a fɔ président ni gouvernement ni marabonda tɔw olu ka baara ɲɔgɔnya cogoya a ye yɛlɛma don fɛn caman na ani ka fara o kan an b'a ye fana k'a fɔ ko assise nationale la maliyɛnw yɛrɛ de ye fɛn dɔw fɔ k'olu ka don sariya sunba kura kɔnɔ n'o ye par exemple n'i ye fɛn ta députéw ka sutura birifini o dɔgɔyara dɔɔni dɔ bɔr'o la walisa ni a yira k'a fɔ ko député sen donna kojugu dɔ la min bɛ se ka taa kɛ kojugu ye Mali ma malidenw ma député ka se ka nɔ minɛ ani an b'a ye k'a fɔ fana ko jamanakuntigi bɛ se ka bɔ a nɔ na jamanakuntigi dɔrɔn tɛ assemblée nationale président o bɛ se ka bɔ a nɔ na hali k'a sɔrɔ a ka mandat ma ban sénat président b'o cogoya kelen na ani au conseil des collectivités au conseil économique et social o fana bɛ o cogoya la donc k'a fara o bɛɛ kan n'an ye sariya sunba kɔlɔsili bulon cour constitutionnelle dɔ bɔra olu fana ka mandat la u ka sarati 7 kun don nka i bɛ se k'a kɛ a mɔgɔ ye siɲɛ 2 donc a bɛ se ka taa san 14 a kɛra san 5 ye sisan an b'a ye fana k'a fɔ ko o mɔgɔw sugandi cogo o fana yɛlɛmana donc fɛn kura caman b'a kɔnɔ bon an b'a ye fana k'a fɔ ko an balima minnu sigilen don Mali kɔ kan olu fana bɛna don assemblée nationale la ni sariya sunba in senfɛ donc an bɛ se k'an dan o yɔrɔ la fɔlɔ. parce que anw bɛ réseaux sociaux kan ka kɛlɛ kɛ jamana ye depuis don min na jamana ye a yɛrɛ sɔrɔ an ka sɔrɔsiw bolo k'a yɛrɛ sɔrɔ an ka premier ministre Dr Sogɛl Bɔgɔla Mayiga bolo an ye ɲɛtaga sɔrɔ jamana ko la constitution yɔrɔ min bɛ ka anw hami dɔɔni ni mɔgɔ min bɛ se k'o ta k'o kɛ kɛlɛ ye u ko ko furu bɛ danga cɛ kelen ani muso kelen ye bon karamɔgɔ minnu b'a fɛ ka muso furu ka mun t'a fara kan olu bɛ ka kɛ komi i n'a fɔ furu yamaruyala cɛ kelen bɛ muso kelen dɔrɔn de ta donc u b'a faamu kɛra o de ye donc cɛ kelen ani muso kelen donc n'o o kɛra dɔrɔn u b'a faamu k'a fɔ ko cɛ tɛ se ka muso wɛrɛ ta ka se 2 ni 3 ma donc an y'a ye u bɔra ka vidéo kɛ u kan il faut k'an k'o ɲɛfɔ aw k'o walawala u ka se k'o faamu o ye fɔlɔ ye filanan bagi bɛ kɛ le 19 et référendum bɛ kɛ le 18 ne ka faamu na est ce que u ma surunya ɲɔgɔn na wa parce que n'a fɔra denmansaw bɛ to u ka denw ka bagi prépareli la ka tila k'a fɔ ko ka taa référendum kɛ ni ne ka faamu kɔni na u k'a lajɛ k'a waatiw bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ donc n bɛ bɔ kuma na yan mais yanni n ka bɔ kuma na n bɛ aw fo kosɛbɛ surtout je répète pour une dernière fois référendum oui a tɛmɛna je répète pour une dernière fois référendum oui a tɛmɛna je répète pour une dernière fois référendum oui a tɛmɛna. K'a fɔ ko furu bɛ bɛn cɛ ni muso de cɛ maintenant ka hakili sama ka taa fɔ ko est-ce que o kɔrɔ ye ko ni cɛ ni muso furula olu ka furu banna a bɛ dan o kelen ma hali ka taa cɛ fan fɛ non o ma fɔ parce que min don hali silamɛya la a jɛlen don k'a fɔ furu kelen bɛɛ ye du kelen de ye donc mariage fana kɔrɔ ye don n'a fɔra mariage o ye foyer de ye i ka du de don donc i yamaruyalen don ni loi ko i ma i bɛ se ka kelen kɛ ka fila fo 4 a bɛɛ kelen ye furu kelen de ye o si tɛ don ɲɔgɔn na donc
i mana furu fɛn fɛn kɛ e ye cɛ ye a bɛ bɛn e ni muso de cɛ filanan sabanan fo naaninan est-ce que Kulubaliw t'a dafa 5 ni 6 donc dans tous les cas o de don donc o kelen on est d'accord a fɔra fana ko bac ni référendum de don ɲɔgɔn na ko est-ce que débat minnu bɛ tugu denmisɛnninw kɔ k'u matarafa pour ka se k'u ka examen kɛ ka ɲɛ est-ce que a tɛna kow don ye ɲɔgɔn na est-ce que u bɛ kelen de ta ka kelen bila n b'a miiri bac bi denmisɛnnin minnu concerné denmisɛnninw tɛ tuguni u yɛrɛ validera déjà parce que normalement olu yɛrɛ kan ka référendum vote kɛ parce que n'i ye san 18 dafa yɔrɔ o yɔrɔ i kan ka vote kɛ. Ok, donc maintenant, examen fana a bɛ préparé depuis école de ta domina. Kalo kɔnɔntɔn ɲɛfɛ, e bi ka examen préparé. Don kelen i ni examen don cɛ ma da la salle la o kan k'i bali examen préparé la. I yɛrɛ kan ka bɔ fasoden ɲuman yɛrɛ la k'i ko sɔgɔmada fɛ ka t'i jɔyɔrɔ na k'i ka vote kɛ a bɛ l'heure 1 2 ou bien 3 a cayara 3 i b'i ka vote kɛ ka na i sɛgɛlafiɲɛ bɔ pour que sini sɔgɔma i ka se ka taa i ka examen kɛ a tɛ maa si bali jango i bangebaaw kɔni a t'olu bali vote kɛli la ma da la a bɛ se ka fɛn ok fɛn min tun bɛ mɔgɔw hakili ɲami dɔɔni k'a fɔ ko an bɛ deli votew bɛ kɛ ekɔliso de la maintenant ni examen kan ka kɛ ekɔliso minnu na vote bɛ ka k'u kɔnɔ déjà donc a jɛra ministre de l'éducation fɛ an ka kalanso ministre ko a jɛlen don ko examen bɛ kɛ bac examen bɛ kɛ yɔrɔ minnu na vote tɛ tɛmɛ yen fɛ donc ça veut dire salo école b'u ka disposition u ka labɛn bɛɛ kɛ pour que ka se ka examen préparer tɛnɛn don donc dimanche don dugujɛ donc o tɛ don ɲana merci. Ansu Anula Antle ne Cheikh Oumar Sako ye n syndicat national de commerçants d'État n'a fɛn ko Sinako dem n y'o président ye n bɛ yan o de tɔgɔ la. Donc an nana ko projet de constitution k'a bɛna présenter opérateur ani société civile la an yɛrɛ bɛ société civile de donc an welela o considération min dara an kan a diyara an ye kosɛbɛ parce que je pense souvent o bɛ an manqué quoi souvent surtout anw ye commerçant d'État ye ɲinɛ bɛ k'an kɔ tuma dɔw la bon cette fois-ci an ka chambre président par intérim Manju Sempara o de lettre ci an ma comme quoi ko an kana kɛnɛ kan. An nana kɛnɛ kan fana a diyara an ye déjà a ye kuma min fɔ opérateur bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la moi je pense que a ma se ne ka commentaire wɛrɛ kɛ tuguni o b'anw bɛ engagé quoi an bɛ to ale kɔfɛ ni ala sɔnna an bɛɛ bɛ don da kelen fɛ an bɛ bɔ da kelen fɛ parce que jamana ye a sumaya a n'a kalaya je pense que anw jɔyɔrɔba b'a la n'a a dun sumayara o de da ka di anw na parce que jago de mankan da man di jago de la ni a sumayara o de da ka di jago la. Moi je pense que le président est des fois qu'à ramasser un mot. Donc on peut tout quoi, on peut doit que jamana est à la kasumaya. Projet de constitution flâner à formel connu à la codi jamana deuma. Je pense que jamana deum bela même fana ni à la sona on peut bien kelema. Merci à moi il faut que c'est parce que a de bena que sauver bi amna kuma munu fo jibe kame. Bamuna ko kuma ko ngunu te sansoro juruko ni kuma na bara kono mo sitame. An bɛ barika da aw ye k'aw fo kosɛbɛ ka dugawu k'aw ye fana a bɛ baara min na a bɛ faso jɔ de la mais mɔgɔw ɲinɛlen b'aw kɔ or k'aw jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an bɛ dugawu k'aw ye a bɛ baara min na ala k'aw dɛmɛ n'a ye ala k'aw continuer nin kan inchallah. Ne tɔgɔ Harbert Maïga ne de coordination des associations groupement de commerçants d'État an ka président ye bon bi wula in na an welela bakuruba la secteur privé. An ka président intérimaire min ye Maju Sempara a kumana an bɛɛ tɔgɔ la a ye min fɔ an bɛɛ b'o kɔ mais kɛrɛnkɛrɛnya la ni constitution kura a nalen maliyɛn bɛɛ kan ka a jɔyɔrɔ fa a kɔnɔna la bon tuma min na commission d'experts bilala sen kan président de la transition ka yamaruya kɔnɔ u ye baara min a présenté ale la an ye communiqué kɛ déclaration an ka tɔn tɔgɔ la k'a fɔ baara nin vraiment a kɛra an sago ye d'abord pour la première fois mɔgɔ min ye baara nin dilan k'a labɛn
o ye nationaux de Maliens des experts nationaux intelligence nationale de do donc o ye fɛn ba ye filanan mun b'a kɔnɔ kuma bakuruba saba b'a kɔnɔ an ka souveraineté i n'a fɔ an ka hɔrɔnya an'an ka danbe o ka segin an ma o ye fɔlɔ ye filanan ani maa min k'an ka jɛ baaraw kɔnɔna la diɲɛ fan bɛɛ i y'a faamu an de b'o choix kɛ sabanan baara o baara n'a bɛ boloda a bɛ kɛ ka da maliyɛn ka sagow kan an sago de bɛ kɛ population ka sago kɛ donc maliyɛn an secteur privé b'a kɔnɔ an jagokɛlaw b'a kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnya la an jagokɛlaw min bɛ duguma an de bɛ malo di mɔgɔw ma an de bɛ sukaro di mɔgɔw ma an de bɛ tulu di mɔgɔw ma an b'o baara la kabini maliyɛn jago misɛnmaninw a jɔyɔrɔ Mali kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn donc o kɔnɔna an ye lahidu ta ko projet ni an b'a a bayɛlɛma c'est à dire an b'a a ɲɛsin an ka mɔgɔw ma an ye lettre yɛrɛ ci ka ɲɛsin ministre d'État ma chargé de la décentralisation pour que a kɛ expert d'an ma an fana bɛna tɔnsigi kɛ k'an ka mɔgɔw bɛɛ wele sur l'ensemble du territoire pour que ka se ka kunnafoni olu fana ka segin ni kunnafoni ye ka a ɲɛsin an ka mɔgɔw ma an ka mɔgɔw ye mɔgɔ bahirikaw de don u bɛ fan bɛɛ sur l'ensemble du territoire national donc o baara vraiment a bɛ sen na mais a mana kɛ cogo o cogo an ka kunnafoni di cogo o de information de proximité parce que an ka mɔgɔw a caman bɛ u kalannen tɛ a dɔw yɛrɛ tɛ télé filɛ u tɛ radio lamɛn mais an ka tɔnsigiw kɔnɔna la an ka assemblée kɔnɔna la an bɛ se ka constitution latɛmɛ pour que bɛɛ k'a dɔn constitution ni c'est une chance pour le Mali donc o constitution ni il faut que an ka a ɲɛdɔn min de b'a kɔnɔ ka tila ka a waleya le 18 comme faamaw y'a ɲini an fɛ cogo min na an kɔni dalen b'a la an ka mɔgɔw u bɛ bɔ n'ala sɔnna comme kɔnɔ kulu ka taa voter ka voter fana oui pour approuver an y'an ka hɔrɔnya kan di n'ala y'an si jɔ k'a kɔnɔ fana n'ala sɔnna a bɛ kɛ ten